Bien me kalo klitan ani shigi sa ba flani muga ani kile anwa hamina ko adanga jorna ko femi ode sanga na ka wakati ka kunafoni jele ninga nyini kana di awma anga tudu kan cheina akun sigile me ka kunafoni makono malikunafoni.net ale jabaranika ni o wati sele ayo bismillah. Amina nga kuna funda mneni femi bisa anga jamana nyama ni oye bandawi kunu sogoma ale kontara Français ka jamana o konnala mi ni ani farafina jamana nyama mata ani shegi kwatase Europe no ye fragila jamana nyama usa ukoni mina siga kuma mina boli femi kasa ode farafina na foloko kuma wi ubuna kuma uluka no temena ka boli no sa Français jamana nyama katase anga jamana nyama ni oye bandawi ukoni mafla ubina siga kuma ke uni nyoche. Union nationale des travailleurs du Mali ni wakati na ulukon kilonuka jamana nika sonsori ka sababu yake uga tile duru barabla oye mi ni furubacha fukata se kere ye chake Roma anga na fulubun kata se kalansoma ani kene yaso ulukon bebe ni tile duru barabla na mi na damne na kunu mekalo klitan ani wolon vla aire barabla sur la femme fesa ode ya yira la kafo ko yontema aleni mamun tumeno sani ukume nyogon kuma nyogon yala ukon ma benga foke dogo kun temenina orela uyeni barablen ninka asigi singa wa ukalla nyini femi ore ka fo ko ka barakela be ka sara ninka o kekelenye ni wakati na ni kle duru barablen ko ni mena ke sabu sa ninga sefa wari miliyar mugambonyogo ka ore ke cheni anga jamana ukonnala Bafulabe bogotkin do mi na shibeti jo santa ani worla ale konna hakilu ulute nyogon fe bagangela do sa ore muruta ninka a soko bagangela yere sa yere la ka fo kale tuye nyama ya deta ninga bogotkini segere kungo konna la bogotkini koni ye I babulu ore la aye muruke ka a soko ni wakati na ukoni ata ninga takana ye usubi janya labitani sola wala sa abesega furake nga kamale yere sa ni wakati na ale koni maseka yi nyela kuchala bogotigindo ale koni jigina denani mi yere ni anani beye chemani de akara jumado kuchala ka dugu konnala promotion de la femme et de l'enfant ulu koni ya yere ka fo ko de ni aba ku be ka kene wa ulu koni mena ujo ni demsen nunu koro ma miliyar kelen boyongo de be jensere kenani konnala minu ni ko yelen bana bulla no be wele ko hypertension nga anga jamana konnala ya no sa dokotoro ulu ya yira ka fo ko yelen bana ka be cela kawde mine kosobe ko nga musulakaw ulu fana simbala nga nay musulakaw mine sa akchen daka bo musulakaw de fanfe kosobe ka teme cela kawka ameta dolanchi bunankun kansa anga samata sega ulu koni beka ulabe juin kalo nataina sa wala sa gesele kenani dolantamba metuka kesa mi ni uya ba dogoro ka bla septembre kalo ola sa Mohamed Magasuba aleni aka chedo ukoni bena badenya balontange uni Algerie Congo fukata se Tunisima amita ko kan kibarula amita ko divar ka uluka jamana o konnala uga kiri tigila ma ulu koni wula ko kura do kon kone na mi nu bina gom soro ale ka kiri ninka oke gom soro mi yerasa ni ale kunyangi na sa mugan kaso avril kalo sa ba flani mugan temene na sa kaso biya ke ko akoni yuruguta ninka dugu ka o segere ni wasa blonya ma koron yerasa no e gom soro anyangi na ko kura tuguni ka fo ko akoni ye yuru werata ninga jamana ka o segere uka nomne likela no Abidjan nomne likela isa ale kono ya yira ka fo ko December kalo sa amba flanita ani kono to na sa ay wali ya wero ke uka jamana ujuguyala Guinée Bissau Portugal ka jamana nyama nu Marcel Robe Loesa katase Guinée Bissau ka jamana nyama erema no Zuza esi alira la ka foko ni jamana nyama fla ulu kon be lere muga ani nani sika kuma ola sa lere muga nani sika kuma yere bina teme femka o de Guinée Bissau aleni Portugal uka franyon kan uka jenyo ya kuma ubina buli uka ani uka ulu masri tabamunu ni ulu be sekana finya borasa ubina kuma uluka koka
Malikunafoni jabaran lajɛbɔ aw kulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni de bi ni k'a da aw kulo kan aw ni ce aw ka lajɛli ko ɲuman na n'ala man ka jɔnya joona an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini inshallah kunnafoni kulaw olu kɛnɛ kan aw kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ